wagati koro ta kɛrɛnkɛrɛnyala minnu kun wulila Mali kuran fan fɛ k'a fɔ k'u b'a fɛ ka u yɛrɛ ta ka bɔ Mali jamana la. Kun ni jamana y'u tɛgɛ bila kɛlɛban sɛbɛn dɔ la san 2015 nka u ka ye cogo la o san 2015 ni bi cɛ ko kɛlɛban sɛbɛn in n'o y'a corps pour la paix et la réconciliation ka fan caman bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnyala fan kelenw i n'a fɔ Mamukilen Koro ka dɔn sɔrɔsiw ka tɔn kɔnɔ walima u ka baarakɛ da dɔ yiriwaw ye fo ka taa se ko région la sigidaw la olu ka ɲɛmɔgɔw ka sigi ni kalafiliw ye olu n'a ɲɔgɔnna caman bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ k'olu ma lawaleya walima hali ni a lawaleyali daminɛna k'a tɛ se minnu waleyala la o tɛ ma soni fa o kama u y'u ka nisɔngoya yira u b'a fɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ kura ye mun kosɔn u bɛ se ka ni kura don u ka kɛlɛ la ka se ka kɛ tɔnbakulu ye marifa tɔnbakuluba dɔ ye ka se ka o ko da jamana la dɔn nataw walima kalo nataw la n'a bɛ se k'u ka ɲɔgɔn lajɛ bila o minɛn de kɔnɔna la. Min kɛlen bɛ ka jamanadenw lajɔrɔ ani fanga yɛrɛ maa dɔw o ye cideya min daminɛna kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnna Mɛnaka ani Kidali mara la n'o ye Jesim Jadi Jikolu min bɛ yen o ɲɛmɔgɔ dɔ Yad Agali wa bɛɛ dun b'a dɔn k'a ye ɲɔgɔn kɛ ni dugudenw ye ani marifa jɛkulu kɔrɔ maaw dɔ minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn kan u ni Mali fanga cɛla Kidali mara kɔnɔ. E hakilina ye jumɛn? N'a fɔra k'a yira ni yɔrɔ na man ka bali mɔgɔ la. O fana kɔfɛ ni k'i bɛ kuma lonni ka ye cogo yɛrɛ la a ka gɛlɛ k'i bɛ se k'a fɔ ko danfara bɛ bi Yad Agali ka tɔn n'o ye groupe de soutien à l'islam aux musulmans minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ silamɛya lafasali tɔgɔ la walima u bɛ ka kɛlɛ kɛ silamɛya birifini kɔrɔ ani kulu marifatigi kɔrɔw n'olu ye ex-rébellion ye danfara a ka gɛlɛ i ka se ka danfara don u ni ɲɔgɔn cɛ sabu a yɛrɛ k'a fɔ kuma ni kuma Yad Agali ka cɛdenw ka baara dɔw bɛ yen jamana kɔnɔna walima jamana finitigi kɔnɔna fo ka taa se sigida yɔrɔ dɔw ma o baara ninnu senfɛ i b'a ye kuma dɔw la jamakulu marifatigiw minnu kun wulila k'u b'a fɛ k'u yɛrɛ olu dɔw ɲagaminen bɛ Yad Agali ka mɔgɔw la kabini san 2012 fo ka taa se an bɛ yɔrɔ min na ko bi ni jamakulu fila m'u tɛgɛ bɔ ɲɔgɔn bolo o fana ye faamu min fɛ i b'a sɔrɔ a caman na kɔrɔnin dɔgɔw don i b'a sɔrɔ dɔgɔnin bɛ Yad fɛ a kɔrɔkɛ bɛ sema mɔgɔw fɛ walima a bɛ plateforme la o kɛlen sababu ye bi i tɛ se k'a fɔ i bɛ danfara dɔn n'i ma siran kuma ɲɛ Yad Agali ni ka cɛdenw ni maa minnu tun bɛ tɔn minnu ka laɲini fɔlɔ kun ye u b'a fɔ k'u yɛrɛ ta ka bɔ Mali la o bɛ faamu nin yɔrɔ in na fo ka taa se fana Yadi ye maa min ni a sɔnni ka jan a y'a ye sisan nin yɔrɔ kɔfɛla ninnu na min ye État islamique ye kuma caman na a bɛ kɛ dankari ale ka cɛdenw na a mako bɛ bi ka se ka jamakulu marifatigi kɔrɔw n'o ye sema mɔgɔw ye u ka se ka senkɔrɔma tintin mun kosɔn n'a ni État islamique saharawi ka cɛdenw karila ɲɔgɔn na a ka se ka se sɔrɔ u kan maa caman fana b'a ka nin tɛmɛli Kidali Mɛnaka ka bila o cadre kɔnɔna la